بسم الله وبه نستعين والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا وطب قلوبنا بالقاسم محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما ما شرف لا تبلا جبا ومو بلا جن فول إسلام كفولي هنو يراك كشينا كهنا كبركة أم الله تعالى دلي على كوكا أني أو بلا جلي نبو أو بسم الله أو كجيم كماندي كنا لانو دين بارو مي جيم كأن نبي ولي كسي أنكر موما أني كأنكر مو بسم الله ولا ساك بارو كأني ويه دين كنا فنونا bi an wule no kasi an karamo muso ana balma muso ma minti ma dugule jamana ko nani jamana ko ka wa mi yɛrɛ fana te ma dugule an ka dine baro kɛnɛ kan kada ka ana ye jamu kan caman sigi sen kan o madam de bi kabni watija o te ma wɛrɛ o ya muso madam Nyang Haja Nyagalen so madam Nyang Haja Nyagalen so ale dine barakɛla don dine lakalanikɛla don lasilikɛla don asigiyɔrɔ bɛnnen don Kayiba Jabate ma an wulila ka se ale de ma bi an na bɛna jɛ ka dine baro kɛ ɲɔgɔn fɛ a yani an ka don an ka walanda kɔnɔ an b'a fɔ an ka mɔlimatu ye ko assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mɔlimatu an bɛ i fo k'i wale ɲuman ka dugawu k'i ka dugawu ɲini fɛ ka segin k'i fo k'i barikada i bɔra ka nin waati min di an ma walasa an ni ka jɛ ka baro kɛ baro min ni a nafa bɛna se an ni an lamɛnnikɛlaw n'an filɛbagaw bɛɛ lajɛlen ma. An b'a dɔn an kun dalen bɛ waatiw la belebele dɔ kan n'o ye sunkalo ye. Sunkalo ye silamɛw ka waati kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ ye nka silamɛ man ka don ko foyi la ten fo ka ɲɛbilaw dɔ kɛ ka labɛn kɛ k'a makɔnɔ. Dakurunya dama dama na silamɛ yɛrɛ kan ka sunkalo ɲɛsigi cogo di an kan ka sunkalo kunbɛn ni kunbɛn cogo jumɛn? Naam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi farada ala ibadihi siyam. Naam. وجعله مطهرا لنفوسهم من الذنوب والآثام. أمي على فوق على ولي من دون على بركة. نعم. على مني سنغالو كي واجبي أنكا أتلا كي أنسانيا ناي كان جرمو كوناي كاكي جرمو يافاي أما. نعم. Bara ambe sili kirabayin kano yankun jigi Muhammadu ya kisi ne mabayi na ka saban mau maso dunga fugata si kiyama jodon ba wala ambe an fle bagaw bela jilin fu kosobe tierno ye nyingali mu ke san ko laben jimen de kera alma islam be laben jimen ke kasingalo kumbe sungalo ye kalo bay ni femba ubike labe ni bike kosobe hala nga dunya la dala ko nambu ke ambe labe do de ke anyeblaw de bike labe on bike wala amba fo sungalo labe minu bikera walma labe minu bike a folala ala bay nyera ya kala labe on ke ka kalo bay kumbe no e sungalo manase kira anya soro kira yere nenga ko ni kir sungalo sera ko ala bi aljina so bela jelen daele ka jannama so datugu ninga seitane fereke joro wala o yela bendo e folo ka kalo ba inkume naam wala amba fo aw nyere bi munne ke ka kalo labi sabla ala ka kalo ba do ala ka jurumu ya fa kalo do ala ka nema kalo do ala ka hine kalo do wala nin kalo ba imana se aw be munne ke ka a kume folo ka nyesigi ni ga se ka abarka soro na ka heraw soro a nyebla folo amba fo anga kalo nyesigi ni juru an dusukun saniyali bara folo min namba ke ka kalo nyesigi ka se ka kalo nafa soro o de an dusukun saniya ka bo ɲɔgɔn juguya ani ɲɔgɔn hasidiya o de be ke bara folo dusukun ka saniya kosobe naam sabula su inte kongoni mi ɲɔgɔn damay dusukun ka saniya an b'a fɔ ko misqala zarratin ka bo juguya islami ɲɔgɔn dɔ juguya kana ke dusukun na n'a sɔrɔla datigɛ dala be mɔgɔ min ni mɔgɔ cɛ an be fɔlɔ k'o de bɔ yen fɔlɔ Allahu akbar sana an ka do baaraw la sabula tuma caman surtout an musolakaw fɛ i b'a sɔrɔ denbayaw kɔnɔna na datigɛ dalaw bɛ yen kɛlɛmisɛnninw bɛ yen hali balimamaw ni ɲɔgɔn cɛ wala an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen an b'a fɔ bɛɛ ye ko an ka dusukun saniya fɔlɔ an ka kɛlɛmisɛnninw ni juguyaw ni datigɛ dalaw an ka olu bɛɛ bɔ yen fɔlɔ n'o kɛra baaraw bɛ taga ɲɛ u bɛ yɛlɛ sabula alakira y'a fɔ an ye ko ni mɔgɔ islami ɲɔgɔn datigɛra tile 3 kɔfɛ k'i ka baara si tɛ yɛlɛ wala n'i y'a mɛn i bɛna baarabaw dɔw kɛ sunkalo na ko a bɛ minɛ a ka sɔrɔ fɔlɔ i ni mɔgɔ tɛ yen fɔlɔ i ni min juguya b'i ni min cɛ walima i datigɛ dala b'i ni min cɛ an bɛ fɔlɔ k'o de bɔ yen fɔlɔ an b'o fɔ an b'a fɔ an kan surunya ala la kan gɛrɛ ala la ni sira bɛɛ lajɛlen
sira bɛɛ lajɛlen sabula kaloba de don hɛrɛ kalo de don a siraw bɛɛ lajɛlen an ka ɲini an ka dɔ sɔrɔ a bɛɛ la kabiri a nafila seliw la kabiri a sun kɛnɛ o ye farida y'a la kabiri hɛrɛ ka hɛrɛ ɲuman y'a kɛ buna hadamaden an ɲɔgɔnnaw ye o n'a ɲɔgɔnna bɛɛ lajɛlen hɛrɛ bonda bɛɛ lajɛlen an sen ka y'a bɛɛ lajɛlen na o ye baara fɔlɔw ye an bɛ baara an kan ka min kɛ ka kalo in ɲɛsigi ka kalo in labɛn kalo in ye kalo ye ala ko an ma ko sun ye fɛn ye ko kullu amali ibn adama lahu illa as-sawm o la ala y'o fɔ an ye k'a fɔ ko baara min n'an bɛna don a la ko n'o ye sun ye k'an k'a dɔn k'a fɔ ko an bɛ baara o baara kɛ an ka baaraw la min bɛ se ka an se ala ma an ka bato o bato n'an bɛ k'a kɛ ko a bɛɛ lajɛlen ye an ta ye fo sun o la i bɛna dɔn sun ye jumɛn ye ko fo sun ko sabula ko sun ye ale ta ye ala ma hakɛ dɔ fo sun na a ma sara hakɛ dɔ fɔ a la bato caman bɛ yen bato min ni ala ye sara hakɛ dɔ fɔ a la i n'a fɔ an k'a fɔ kuranɛ kalan kira y'a fɔ an ye ko n'i ye harifu kelen ni aya kelen ni harifu kelen kalan ko baraji ta ne hakili o fɔra an ye kuranɛ la baara caman bɛ yen ni hakɛ dɔ fɔra ni selila kira ka siɲɛ kelen ala n'a ka mɛlɛkɛw bɛ seli ka siɲɛ ta ala ko an ma sun na ko i ka baara ɲuman bɛɛ lajɛlen kelen k'a bɛɛ y'i ta ye ko fo sun a ma hakɛ dɔ fɔ a la ko ale ta ye k'ale de b'o sara wala an b'a fɔ an kan ka baara minnu kɛ ka nin o ye koba ye n'i y'o dɔn ka ban dɔrɔn i b'a dɔn labɛnw kan ka kɛ ka nin kunbɛn ko nin tɛ kodenni ye ni sunkalo nana an b'an ka frigow labɛn k'u lawuli k'u labɛn fɔlɔ an bɛ olu labɛn an bɛ an ka suntigɛ ko an kan ka suntigɛ ni mun ye fɔlɔ o jate bɛ minɛ kabiri a ma se o bɛɛ ye labɛnw dɔw bɛ kɛ nka labɛn fɛlɛfɛlɛ min bɛ kɛ n y'o de f'i ye n ko dusukun ka labɛn n'i ye dusukun labɛn sabula an bɛ nale kalo min na an bɛ na ekɔli de la kalanso kalanso jumɛn de don kalanso min ye al-akhlaq a bɛ ka anw jigow a b'an jigow de dilan ka sanuya ka dilan k'a d'an ma n'o ye sun ye sabula ala y'o de f'an ye tuma min na a ye sun di an ma k'a y'a d'an ma ni kun jumɛn b'an na la'allakum tattaqun la'alla an ka sira ala ɲɛ donc la an b'a fɔ ko an bɛna kalanso de la kalanso min bɛna anw kalan jugo dilanni na n'a bɛ ka anw jugo dilan k'a d'an ma waati dɔ don an bɛna don waati la waati min ni an bɛna an ka batiriw charger a la sabula hali waati ala ye anw kanu Muhamadu kama donc a ye waati caman de d'a ma waati o waati mana na e b'i ka limaniya kurakura a la ka batiri charger a la i n'a fɔ juma ni juma o y'an ka dɔnbaw dɔ ye sunkalo ni sunkalo o fana y'a dɔ ye hiji ni hiji o y'a dɔ ye tuma bɛɛ événement dɔ mana bɔ dɔ bɛ na o bɛɛ lajɛlen an mana a tɔnɔ bɔ k'a ɲini k'a dɔn mun kan ka k'a la n'i y'u k'a la ka ɲɛ i bɛ surunya ala la i bɛ gɛrɛ ala la yala an b'a fɔ k'an bɛna se waatiba ma waatiba min an bɛna gɛrɛ ala la an bɛna surunya la o tun ye an ka kuma ɲɛbilaw ye ni ye labɛnw ye labɛnw silamɛ bɛɛ lajɛlen kan ka labɛn minnu kɛ ka sunkalo kunbɛn a labɛnw ka ca nka n'an y'a fara fara ɲɔgɔn kan a bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɔnɔna la nka an bɛ fɛ ka na kɛrɛnkɛrɛnya la ni nin kɛra bɛɛ jɛta ye e yɛrɛ y'an balaka ye i n'an balakaw gɛrɛlen don ɲɔgɔn na kosɛbɛ i bɛ walandaw di an balakaw ma i ka wajulu fanbaw ɲɛsinnen don an balakaw de ma ka d'a kan sunkalo fana kɔnɔna la an balakaw jɔyɔrɔ ka bon sunkalo kɔnɔna la kosɛbɛ e yɛrɛ bolo an balakaw kan ka labɛn kɛrɛnkɛrɛnnen jumɛn kɛ ka sunkalo in makɔnɔ inshallah sani an ka se labɛnw yɛrɛ ma an bɛ n'o jaabi dɔɔni mais an bɛ min fɔ an balakaw ye ko an k'a dɔn ko an ka hɛrɛ sɔrɔ kalo o de filɛ na la Allahu akbar an ka jurumu yafa kalo o de bɛ na la an kan hɔrɔnyali ka bɔ jahanɛmɛ na k'o de kalo bɛ na mɔgɔ mɔgɔ kan ka siran jahanɛmɛ ɲɛ musow kan ka siran sabula ala kira kisi nɛɛma b'a ye a ka sana yɛlɛ so a y'a fɔ an ye ko musow de ka ca jahanɛmɛ wala n'an ye waati dɔ natɔ ye ko o waati ye kan hɔrɔnyali ka bɔ jahanɛmɛ na o waati ye k'o ye jurumu yafa waati ye mɔgɔ fɔlɔ min kan k'i cɛsiri k'i jija ka bori ka taa o segere o ye anw de musolakaw de Allahu akbar sabula n'a fɔra ko musow ka ca jahanɛmɛ na ne ma bɔ a la e ma bɔ a la donc n'a fɔra waati dɔ yera ko waati min ala bɛ jɔn kan hɔrɔnya sabula waati kan hɔrɔnyali ka bɔ jahanɛmɛ na ala bɛ jɔn kan hɔrɔnya su o su ni sunkalo jɔra fo ka taa fɔ ko sunkalo banna wala n'o waati bɛna se ne ni aw an bɛɛ lajɛlen de bɛ an jija an ka ye a la wala an bɛ y'a la ni cogo di an kan ka labɛn de jumɛn kɛ fo an k'a dɔn ko ala ye anw dɛmɛ an musolakaw an k'a dɔn ko nin kalo in ti an ka tɔɔrɔ kalo ye nin kalo in mana an sɛgɛnni kama nin kalo in mana an ka siɲɛnaw dama kama de nin kalo in nana an dɛmɛli de kama ka an gɛrɛ ala la
ani cɛw jɛlen bɛ fɛn dɔ la nka fɛn dɔ bi kɛrɛnkɛrɛn anw yɛrɛ ye o ye anw de ta ye an musolakaw ala y'o kan ye tuma min ni an y'a dɔn kosɛbɛ ani cɛw jɛlen bɛ sun na cɛw bɛ sun i n'a fɔ anw yɛrɛ bɛ sun kosɛbɛ nka anw baraji bɛ an ye sun baraji n b'a fɔ nin kalo in na sun baraji bɛ an ye sun bɛ ye jumɛn ye n ye min f'i ye sisan ko ala ko sun y'ale ta ye kosɛbɛ k'ale de b'a sara o la a ma hakɛ fɔ a la a ma hakɛ fɔ a la k'ale de b'a sara ni masaba in ko ne b'a sara dɔrɔn i hakili bɛ fɛn fɛn na a b'o bɛɛ sanfɛ siga t'a la sabula ale de ta ye ko ye ale de bɛ se min bɛ se setigi mana fɔ ko a y'a to ma ne de bɛna sara o kɔrɔ ye hakili bɛ fɛn fɛn na a b'o bɛɛ sanfɛ siga foyi t'o la wala an k'a dɔn musolakaw ko anw yɛrɛ bi ko sun a fɔlɔ-fɔlɔ an ka baara fɔlɔ o ye sun ye an ni cɛw jɛlen b'a la an tilala ka ninyɔrɔ wɛrɛ ta o ye jumɛn ye ejurul amal a baara min ye du kɔnɔ baara ye filimɛnzi du kɔnɔ baaraw du kɔnɔ baara an bɛ min na an k'a dɔn ko wallahi ni muso o muso y'a dɔn k'i bɛ nin baara min na k'a fɔ ko fu tɛ ko gansan tɛ ko i mana kɛ ko a sara dafalen b'i ye kiyama e tɛ salaya nin kalo in baara la Allahu akbar kosɛbɛ i tɛ salaya nin kalo in baara la sabula nin kalo in baara n'i y'a ye cɛw sun na dukɔnɔmɔgɔw sun na u sera ka sun dɔn ka ɲɛ ka sun tigɛ ka ɲɛ anw de ka dɛmɛ don siga t'a la sabula jɔn bɛ sun tigɛ dilan jɔn bɛ suguri dilan jɔn bɛ wuli waati dɔ la ka mɔgɔw sunbagatɔw ka dumuni labɛn k'a gɛrɛ u la o ye anw ye kosɛbɛ mais n'an y'a kɛ ni kɔnɔnajɛya ye n'an y'a kɛ ni k'a fɔ ko an bɛ k'a kɛ an b'a dɔn a sara dafalen bi ala yɔrɔ an bɛ n'a sɔrɔ an tɛ salaya la an b'o welewele da an balimamusow ye k'a fɔ an ka hɛrɛ sɔrɔ waati o de filɛ nin ye ɲɛsilen an ma sa n'o bɛ wele ko sunkalo musasi kan'a ye k'a fɔ ko nin waati ye an ka degun waatiw de bɛna daminɛ an ka tɔɔrɔ waatiw de bɛna daminɛ baara o baara n'i y'a kɛ n'i b'a dɔn ko sara b'i ye a la ka tila k'a kɛ ko n bɛ k'a kɛ ala kama ni kɔnɔnajɛya ye ni dusukun ɲumanya ye wallahi i ti bɔnɛ a la an bɛ sun baraji sɔrɔ ka tila ka mɔgɔw dɛmɛli k'u ka sun don k'o fana baraji sɔrɔ o y'an ka hɛrɛw dɔ ye kosɛbɛ n'o bɔra yen an bɛ baraji wɛrɛ jumɛn de sɔrɔ ejuru iftar sign ala kira ko kisi nama o ye sunbagatɔ ka sunbagatɔ dɛmɛ k'a ka suntigɛ lase sunbagatɔ ma o baraji anw musow b'o sɔrɔ sabula ala kira ko kisi nama b'a ka hadisa dɔ la ko ni mɔgɔ ye mɔgɔ kelen dɛmɛ k'a ka suntigɛ ko i n'a fɔ a ka suntigɛ fɛn ɲɛnabɔ a ye walima k'a dɛmɛ k'a d'a ma k'a dilan ye k'i k'a dɔn o tigilamɔgɔ ka sun a baraji dafalen k'i b'a sɔrɔ wa a tɛ foyi bɔ a tigi ka baraji la mɔgɔ joli ka suntigɛ bɛ dulon ni anw na mɔgɔ joli ka suntigɛ bɛ dulon ni anw na du kɔnɔnaw la wa an bɛ jamana kɔnɔ jamana min an bɛɛ lajɛlen b'a dɔn ko setigi jamana tɛ cɛw bi dɔ bɔ sunkalo la u b'u seko kɛ nka wallahi muso caman ba de bɛ yen minnu yɛrɛ b'u seko kɛ ka fara cɛw ta kan an b'a kalama mais n'an y'a kɛ ni dusukun ɲumanya ye k'a kɛ ni suntigɛ ɲini ni baraji ye ka an bɛna silamɛw dɔ dɛmɛ surtout silamɛ jumɛn de ko don i ka sotigi i denw i balimaw i masurumamɔgɔw e ka olu dɛmɛ k'u ka suntigi a dɔw yɛrɛ ye fantan ye hali a se t'u ye mais ni anw bɛɛ y'o kɛ n'o ŋaniya ye i bɛ a fɛn fɛn bɛ suntigɛ i fɛ i b'a bɛɛ lajɛlen ka baraji dafalen sɔrɔ mais an b'a kɛ tuma caman an bɛ tila k'a tiɲɛ ni an nɛn ye an bɛ tila k'a tiɲɛ ni an ka dusumangoya ye an bɛ tila k'a tiɲɛ ni an ka kɛlɛ caman ye sunkalo bɛ se yɔrɔ min na i b'a sɔrɔ muso dɔw bɛ yen nɔ u ye min kɛ sunkalo tile 15 la 15 laban in u b'a bɛɛ tiɲɛ a la u ye min kɛ 20 kɔnɔ 10 laban in na u b'a tiɲɛ a la anw sɛgɛnna anw tɔɔrɔ la ne ye dɔrɔmɛ o dɔrɔmɛ mara a bɛɛ de taara nin suntigɛ ko in na nin suguri ko in na mana se ko wuli ka taa suguri dilan mɔgɔw ye a dɔw bɛ wuli de ni kɔnɔna juguya dafalen i bɔ a tigi la wuli k'a wuli f'i bɛ dɛsɛ wallahi tuma dɔ la hali ka su la wuli a ka fisa ka dɔw la k'u ka bɔ sunɔgɔ la ko anw tɔɔrɔ la ko anw sɛgɛnna wala ne b'a fɔ ko a dɔnbaliya de don n'an b'a dɔn ko an ka promo kalo de filɛ nin ye an ka gɛrɛ ala la an ka surunya ala la an ka sarabaw cɛ o kalo de filɛ nin ye n'an y'o dɔn anw tɛ salaya la an tɛ salaya la n balimamusow bɛ bɛɛ lajɛlen wele ka na nin kalo in ma an k'a kɛ ni farifoni ye an k'a kɛ ni nisɔndiya ye an k'a kɛ ni cɛw ladɔnni ye ka ɲɛ an k'a kɛ dudenw k'u la nisɔndiya k'u la hinɛ wallahi se o se bɛ an ye cɛw y'a ɲinibagaw ye ka na mais a dilanbaga ka ɲɛ du kɔnɔ anw de ye dɛ n'i y'a kɛ ni kɔnɔnajuguya ye k'a kɛ ni mago t'a la ye k'a dun tuma dɔ la mɔgɔ si tɛ se k'a dun k'a tobi tuma dɔ la mɔgɔ si tɛ se k'a dun n'i y'a kɛ n'o ye tuma dɔ la baraji min tun kan ka k'a la tuma dɔ la a bɛ k'i ma
tɔɔrɔ ni danga ye de parce que mɔgɔw ka tilen sun na ka tila ka na u kan ka sun tigɛ ni min yɛrɛ ye a tɛ se ka dun a tɛ se ka kɛ a kɛcogo la a tɛ sɔrɔ a sɔrɔ tuma la tuma dɔ la yanni ka sun tigɛ f'i yɛrɛ bɛ timinangoya i bɛ jɛ a kɔ tuma dɔ la suguri yanni ka sɔrɔ tuma dɔ la salati bɛ wele k'a sɔrɔ a ma labɛn a ma ban tuma dɔ la a bɛ k'i ma danga ye sabula i bɛ mɔgɔ dɔw jurumu ta sabula mɔgɔ caman de bɛ dulon ni e la cɛ da ɲɛ k'a ta ka na mais a dilan ka ɲɛ ka bɛn waati ma ka bɛn heure ma o bɛ anw de bolo o bɛ anw de bolo wa an bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'an ka hɛrɛ kalo natɔ don wa an ka ta ni farifoni ye an ka ta ni cɛsiri ye an ka ta ni jija ye an ka ta ni ɲɛda k'a labila k'a kɛ mɔgɔw ka kɛ k'a dun k'a nisɔndiyalen e yɛrɛ nisɔndiyalen k'a kɛ fana ka bɛn waati ma sabula fɛn bɛɛ ye waati di fɛn bɛɛ bɛ kɛ waati di kɔnɔna na an b'o fɔ an balimamusow ye an k'an jija o la an k'a dɔn ko ala ye hɛrɛ de laɲini ni anw ye awɔ ka sɛgɛn sunkalo la cɛw ye jihadiw kɛ waati dɔ la sira tile la ka bɛn sunkalo ma de baduru kɛlɛ kɛra ka bɛn sunkalo de kɔnɔna na mais anw ka jihadi y'an ka sokɔnɔnaw ye an yɛrɛ bɛ min na tile ka kalan bɛɛ la dɔw cɛw dɔw dalen bɛ kilimu kɔrɔ dɔw bɛ sugu kɔnɔna na dɔw bɛ yɔrɔ sumalenw na anw bɛ tile la an bɛ funteni tasuma funteni na an bɛ tasuma funteni na o y'an ka jihadi dɔ ye koyi an ka ala sɔrɔ yɔrɔ dɔ de ye nin fana ye bamuru ta o ma ɲini anw fɛ nka anw ka bamuru ta yɔrɔ o y'an ka gabudaw ye ni min y'o dɔn kini k'a fɔ k'i b'i ka jihadi kɛnɛ de kan wallahi e b'a kɛ ka ɲɛ i b'a kɛ ka ɲɛ mais n'i y'a kɛ ko tɔɔrɔ de don an tɔɔrɔla kalo in yɛrɛ kɛ dɔw b'a jate sa ko n'a fɔra sunkalo tɔ tora tile 5 tile 10 dɔw b'a fɔ k'a b'a banna sɛgɛn daminɛ na ayi sɛgɛn tɛ ala ye hɛrɛ dɔ de laɲini anw ye ala y'a ka kisi dɔ de laɲini anw ye ka jɔn minnu jurumu bi yafa a ka jɔn minnu bi kan hɔrɔnya ka bɔ jahanɛmɛ na an b'a ɲini ala fɛ ala k'an ye olu la ala k'an ye olu la wa ala ti kuma k'a yɔrɔ sɔsɔ ni mɔgɔ mɔgɔ y'a kɛ ala ye k'a kɛ ni nisɔndiya ye ala kɛ wa man ya'mal mithqala dharratin khayran yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara ɲuman hala mithqala dharratin ɲɔgɔnna n'i y'a kɛ k'i b'a ye i b'a sɔrɔ i b'a hɛrɛ sɔrɔ i b'a baraji sɔrɔ jɔnni bɛ n'i sara masaba in tuma dɔw la a bɛ se ka kɛ i bɛ k'a kɛ cɛ min ye a t'a dɔ ye yɛrɛ awɔ i b'a kɛ k'a ɲɛ dɔ ye i yɛrɛ b'i bolola wari bɔ k'a fara kan a tigi bɛ kuma misɛnnin caman kɛ f'i yɛrɛ bɛ timinangoya ne bɛ ka nin bɛɛ kɛ a t'a dɔn ye a kana dɔ ye nka ala b'a dɔn nka n ko ala de ko k'ale de b'a sara ni masa in ko k'a b'a sara ka ban e ma ko jumɛn de bɛ mɔgɔ wɛrɛ ka sara la walima mɔgɔ wɛrɛ ka tanu na walima dukɔnɔmɔgɔw k'a fɔ k'a ɲɛna walima a ma ɲɛ ayi e k'a kɛ i ni ala cɛ ko ne b'a kɛ ka ɲɛ wa i kan'i tɔtɔ i dan bɛɛ a kɛ i se ko i damayira la i sarabaga ye ala ye ka ban ni ala bɛ mɔgɔ min sara o tigi wasalen don ni ala bɛ masa mɔgɔ min sara o tigilamɔgɔ o wasalen don o la an filɛ an ka wasa ɲinini waatiw la ani ala ka jurumu yafa waati la an balimamusow la an kana an tɔtɔ koyi ayi an kana an tɔtɔ k'a kɛ k'a ɲɛ ka an ka denmisɛnninw su k'u k'a kɛ o bɛɛ lajɛlen ye anw ka baaraw de sabula hali du kɔnɔna na i b'a ye denmisɛnnin fitininw dɔw bɛ du kɔnɔ tuma dɔw la an b'u bɛɛ entraîner sun na k'u encourager u ka sun kɛ o bɛɛ lajɛlen ye anw ka baaraw de ye sunkalo in na sabula cɛw mana dugu mana jɛ olu bɛ taa de denmisɛnninw bɛ anw de bolo tuma dɔw la k'u nɛgɛn k'u bila sun na k'u ka waati ni siw tɛ kelen ye dɔw siw bɛ se ka a permettre olu bɛ sun fo wula fɛ dɔw ta b'a bila seli fana la dɔw 10 heures tuma u b'a tigɛ nin bɛɛ lajɛlen ka kow bɛ anw de bolo an musolakaw u la nɛgɛ e bɛ se k'a sun fo ka se nin waati na kana tigi sisan i continuer sa wala y'a ye nin bɛ se k'a tigɛ nin bɛɛ y'an ka baaraw ye wala muso de ye du ye parce que du kɔnɔna na tuma dɔ la hali ni cɛ 10 de bɛ du kɔnɔ cɛ kamalenkɔrɔ cɛ 10 n'u bɛ du kɔnɔ kaloba in bɛna jɔ sisan an b'a ye kalo cɛ 10 mana kɛ du kɔnɔ ko muso 1 t'a kɔnɔ wallahi u ka sun bɛ goya u bolo a tɛ nɔgɔya u bolo dɛ k'a sɔrɔ tuma dɔ la wari bɛ n yɛrɛ koyi wari b'u kunna nka n'a labɛnbaga ɲuman tɛ défaut bɛ y'a la o la anw jɔyɔrɔ ka bɔ ko ninnu na dɛ muso kana jɔ i jɔyɔrɔ la ayi bɛɛ k'i ta kɛ cɛ k'a ɲini ka nana ye o y'ale jɔyɔrɔ ye anw fana k'a dilan ka ɲɛ a kɛ tuma na a kɛ waati na a kɛcogo ɲuman o ye anw fana ta ye o la du ye anw ta ye du kɔnɔ fɛn bɛɛ ye anw ta ye o la bɛɛ k'i jɔ i jɔyɔrɔ la n'o kɛra o bɛ ɲɛ an bolo n'o sera ɲagale ka fara sun muso bɛ a ka sun kɛ i y'a sun kɔnɔ o ye farida ye mɔgɔ t'o fɔ dɛ a bɛ sokɔnɔ baara minnu kɛ o y'a dama jihadi i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na yala muso bɛ se k'i to nin bɛɛ lajɛlen na ka tila ka batow fana kɛ sunkalo nafila seliw a wiridu ani dɔ wɛrɛw tuguni o yɛrɛ de y'a dafalan ye o y'a dafalan ye wala o y'a dafalan ye mɔgɔ k'i ka waatiw jateminɛ k'a organiser kalo in ka surun koyi kalo in ye kalo 1 dɔrɔn de a tɛmɛ ka di a jɔra dɔrɔn a sara
wala o kalo kelen kono lan ko nka kuma damana nan ko hera bona o be kana to ala o kore ye hera bi soro ni sira kabiri ka qur'ani kala iti jala wajibi te e ka qur'ani be jigini te sede nga ni be se qulu allah minna o ye qur'ani doy ibe se fatiha minna o tan nga segini wati do konnana sabula sungalo ye qur'ani kalwe sabe sarakati aboli an kan jijala an musalakaw an bolo de bi dagala an bi se ka saraka min bɔ wallahi k'a fɔ ko n ye setigi ba ye o tɛ dɛ an bi tobili min kɛ tuma dɔw la fo a tɔw bi bɔ ka bɔn ɲamaw na fo a bɛ bɔ fajiridaw fɛ i bɛ tɛmɛ sɔgɔmada fɛ dudaw dɔ la i ɲɛ bɛ dumuniw de sigi-sigilen bɛ a tɔɔnen bɛ wallahi i b'a dɔn anw de bɛ se k'a dɔn nin kin kɔnɔna na karisalakaw mako bɛ a la karisalakaw i bɛ fɛn dɔ bila tuma dɔ la e ka dumunitɔ de dɔn n'i y'a di dɔ ma suntigɛ kɔfɛ n'i y'a di dɔ ma ale ka suguri ɲuman don wallahi siga t'a la ale ka suguri ɲuman don tuma dɔw la misiriw filɛ an kɛrɛfɛ suntigɛ yɔrɔw so mɔgɔw bɛ n'a ye minnu bɛ suntigɛ n'i bɛ se ka hali nɔnɔnin de dilan n'i bɛ se ka liptɔnin de dilan i bɛ se ka tamaro damadɔ de dilan tɔmɔ uf bila ka taa o misiri na mɔgɔw k'u ka suntigɛ n'a ye hɛrɛ bondaw ka ca koyi i ka ye a bɛɛ lajɛlen na an ka nafila seliw an k'u caya an ka nafila seliw caya nin kalo in na n y'o de f'i ye n ko kalo in ka surun kojugu mais ɲɔgɔn dan o de bɛ ka kɛ nin kalo in na ɲɔgɔn dan sɛbɛtigiw bɛ ka taga koyi sɛbɛtigiw bɛ ka taa n balimamusow aw kana sɔn an ka to kɔ ko in na koyi ayi n ko alijinɛ ko don ni alijinɛ ko don an bɛ taa de an t'a to cɛw bolo u b'a ɲini cogo min an yɛrɛ b'a ɲini ten siga foyi t'a la Seyda n b'a dɔn fana musow jɔyɔrɔ bɛ bonya a la kosɛbɛ Seyda baro in nafa ka bon kosɛbɛ baro in ka di an ka baara i n'a fɔ i b'a kalama waati la baaraw don an ka waati sera a kuncɛyɔrɔ la n b'a fɔ i ka dakunya laban d'a ma ani ka dugawu k'an ye an bɛ baro in kuncɛ o kan assalamu alaikum warahmatullah awla karamɔgɔkɛ an bɛ yɛrɛ fo i ka timinandiya la ani ka cɛsiri ni ka jija la an bɛ an balima sirifila baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo an bɛ dugawu kɛ an b'a ɲini setigi ala fɛ téléson in ala k'a taa ɲɛ téléson in ala ka barika don a la baarakɛlaw ala ka barika don u la ya rabbi ala ka bɛɛ se i yɛrɛ kɔrɔ ala ka na an n'u si dulon mɔgɔ la an karamɔgɔ min yɛrɛ ye nin ko in bɛɛ lajɛlen ɲɛmɔgɔ ye an b'a ɲini setigi ala fɛ n'o ye Cheikh Sherif Usman Madani Haidara ye si ni kɛnɛya ni lafiya ala k'a di an n'a ma a ka denbaya ala k'a ka sababu ye ala ka san caman yira an ni aw ka sigi nin kɛnɛ kelen in kan ka sunkalo labɛnw kɛ ɲɔgɔn fɛ sunkalo timeli a n'a kɛli n'a kuncɛli ni hɛrɛma ala k'o di ne ni aw ma ala k'o kɛ kira nasɔmɔgɔw ma sali ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sunkalo kalo kɔnɔna la baaraw b'a kɔnɔ degun caman bɛ y'a kɔnɔ tuma dɔ la n'a fɔra hadamaden i tɛ ka dumuni kɛ i tɛ ka ji min ka tila ka wuli i ka cɛsiri ni wuli ka jɔ minnu bɛ kɛ tuma dɔ la a bɛ hadamaden farikolo degun tuma dɔ la nka fɛn min bɛ se k'a ta o ye limaniya ye o ye bɛɛ lajɛlen nka an balakaw kɛrɛnkɛrɛnya la surtout an bɛ jamana minnu kɔnɔ ni sunkalo degun kɛra 3 ye 2 ye an balakaw de ta ye an balakaw jɔyɔrɔ ka bon a la kosɛbɛ olu de bɛ wuli kabini 4 heures du matin 3 heures 4 heures du matin olu bɛ wuli bɛɛ ka suguriw labɛn olu de bɛ da bɛɛ kɔfɛ tuma min na maaw sɛgɛnnen don maaw degunnen don o de bɛ kɛ olu don waati ye gabugu funteni na waati de olu bɛ gabugu funteni na a y'a sɔrɔ bɛɛ timinan ka gon o mankan ciw ni o nɛniw ni o timinangoya olu de b'a bɛɛ lajɛlen supporter denmisɛnninw fana bɛ senkɔrɔ olu fana bɛ mankan ciw la olu de b'a bɛɛ gérer muso jɔyɔrɔ ka bon sunkalo kɔnɔna la kosɛbɛ i n'a fɔ mɔlɔmatu y'a fɔ cogo min na ni muso ye o baara jɛlen kɛ ni ŋaniya ɲumanya ye a b'i n'a fɔ cɛ min taara jihadi kɛnɛ kan a taara badiri kɛ a taara khayibara kɛ olu ye baraji min ɲɔgɔn sɔrɔ ala b'a baraji ɲɔgɔn di muso ma an bɛ Alahu taala deli ala ka limaniya dafalen di an ni u bɛɛ lajɛlen ma nka ladilikan kelen min bɛ ne bolo k'a ɲɛsin cɛw fana ma an ka musow ka o baara dɔn u ye hali n'u ma kɛ baara dɔnni kama an k'u ka baara dɔn ye i ye tile bɛɛ ban e tilenna ka sun muso wulila ka suguri dilan muso ye suntigɛ dilan datuma sera dutigi muso wele k'a fɔ ko i ni baraji dɛ i ka bi baara ɲana kojugu i ye baara min kɛ i ye suguri min dilan a ɲana i ye suntigɛ min dilan a ɲana vraiment i ye baara kɛ ala k'a k'i ye baraji ye reconnaissance ka mɔgɔ ka wale ɲuman dɔn a ye dakuruɲa kelen a b'a ɲina a ka tile sɛgɛn bɛɛ lajɛlen kɔ nka o n'a ta bɛ nin degun n'a sɛgɛn bɛɛ lajɛlen alikamalulila dafalen ye ala ta de ni fili ni fitinin dɔ kɛra tuma dɔ la k'a ye retard yera suntigɛ la dɔɔni wala sunɔgɔnin ye a ta a ma se ka wuli ka bɛn suguri heure ma k'o kɛ i n'a fɔ diɲɛ wuli ko ka kɛ i n'a fɔ a tigi ma deli ka ɲuman kɛ an ka hakili to o fana na an ka yafa ɲɔgɔn ma sunkalo ye yafa kalo de an bɛɛ lajɛlen jigi bɛ ala ka yafa kan wa ni fili fitinin minnu yera an balakaw fan fɛ an k'o fili ninnu yafa an ka sɔrɔ k'an jigi da ala ka yafaw kan n'u ye min fana kɛ k'a tilen k'a ɲa an k'o dɔn u ye an k'o fɔ u la k'o wale ɲuman dɔn u ye an ka nin jɛmukan in kabini a daminɛ la an ye ŋaniya min ta
ŋaniya min ta jamukan in daminɛ la hadamaden ka baara bɛɛ i bɛ ŋaniya de bila ɲɛ n y'a ŋaniya nin baara in ni an filɛ jamukan min kɛ ni ɲuman b'a la ni baraji bɛ a la ala k'a kɛ hadiya ye a baraji bɛɛ lajɛlen ne jɛra a baraji bɛɛ lajɛlen ala k'a kɛ hadiya ye k'a di an terikɛ ani an kanuba an diinɛ baarakɛ ɲɔgɔn ani min jɛra ka nin baara caman kɛ ɲɔgɔn fɛ n'o ye Elhaji Bunɛ Ɲang ala ka hinɛ se a ma an bɛ se ka maalimatu fo ka waleɲuman ka dugawu kɛ ka dugawu ɲini a fɛ an bɛ Alahu Taala deli ala kana nin kɛ an sigi laban ala k'an bɛn ni sigiɲɔgɔn caman ma ka segin k'aw yɛrɛ fana fo ka waleɲuman dɔn aw ka jamukan in kanuli la ani aw ka jamukan aw ka wulikajɔ la jamukan in filɛli la jamana in kɔnɔ ani jamana in kɔ kan an bɛ Alahu Taala deli ala ka sigida nataw yira n'aw bɛɛ lajɛlen na wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh